Formation minnu bolodalen no centre marginal kono o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre marginal kono o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre marginal kono no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment wi ka diplôme sur bisa ka baraka jeen fambe o ko fa internat bi centre marginal la ibse ki dem bla kana marginal kono shiron dumuni abo bela jeli so nga ka baraka centre marginal fleur ni falaje ija strafara la centre marginal be sekou medine centre marginal be bako jikoroni centre marginal be kurofina strafara gitronda ni mogo be renseignement wala la ibse ka weleli ke 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien be weleli ke 76 22 01 04 ani tanuni ko di aw bela jelema aw munu mi kan laje Mifa production sanfɛ ondo jabarani fana sanfɛ nga foli be aw bela jelen mali kono mali kokan ko ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jack dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na marisi kalo tile 24 ka taa bila karidon na marisi kalo tile 30 dolo jate la funteni kalo fɔlɔ o tile 3 dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo fɔlɔ a tile 9 na doloba min nɔrɔ barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de ye hɔku ye hɔku ale de nɔrɔ barikalen don n'o ye funteni kalo fɔlɔ mɔgɔw ka dolo ye o b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn bi ma walima bi ɲɔgɔn don dɔ ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu u jɛɲɔgɔn bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye wa ninnu bɛna janfa ka caya kosɛbɛ mɔgɔw bɛna u mago ɲɛ ninnu na ka tila k'u kɔ don ninnu na olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoniya ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaruw kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya walew olu bɛna se ka na don aw ka dɔgɔkun taabolo la kosɛbɛ nka ni aw ma saliya fiyewu aw bɛna wuli ka jɔ minnu kɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ o min bɛ bɛn samedi don ma marisi kalo tile 29 ale ni kari don marisi kalo tile 30 kalo bɛna don aw fɛ yen nɔ o b'a yira k'a fɔ aw ka sɛgɛnw olu tɛna kɛ fu ye fiyewu jijaw ale ni cɛsiriw olu siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye wa aw kanunen don aw b'a fɛ ka ko minnu boloda aw ka jija ka se k'olu boloda ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye a bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o waleya ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ko kuraw daminɛw olu kɛ olu bɛ se ka daminɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye garisigɛ siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ kamasɔrɔ layidukan minnu bɛna nata aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni jigiya sira minnu bɛna nata aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o waleyaw bɛ se ka sumaya ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma sani a ka waleya nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye bi tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma wulikajɔw ale ni jijaw olu siraw barikalen don ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ sumaya walew olu fanga ka bon aw ka waleyaw la kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka basigibaliyaw k'olu don aw ka ko la n'aw bɛ se aw ka se k'aw ka wagati waleya nafamaw k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ iranis o sigilen don aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira aw ka cɛsiri ka se ka baaraw kɛ kosɛbɛ kelennakow olu de barikalen don aw bolo nka kelennakow barikalen don aw bolo wa ka se k'aw ladɔnniya fa garisigɛ siraw olu fana ma sabati i n'a fɔ aw b'a laɲinina cogoya min na o la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sɔrɔ minnu b'a bolo aw ka se aw ka sɔrɔw kɛ cogoya la n'o tɛ ni yɛrɛkɛli walew ko k'u bɛna aw sɔrɔ tuguni ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye gɛlɛyaw bɛ se ka fanga bonya ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ basigibaliyaw olu fanga ka bon aw ka ko la garisigɛ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma wa n'aw bɛ se aw kana juru don n'aw ye juru don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na
gɛlɛyaw bɛ se ka don olu saraliw la ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw, funteni kalo 3nan denw. Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw cɛsirilen don kosɛbɛ wa sɔrɔw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ aw ka hakili to olu la. Sɔrɔ ninnu bɛna tila ka yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo. O la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wulikajɔ siraw olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma wa aw lamɛnnen don fana wa aw bɛna bolo don ko minnu na fana aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Nka aw bɛna sɔrɔ kɛ cogoya min na a sɔrɔ ninnu bɛ se ka tila ka yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo o cogoya kelen na. Kamasɔrɔ kungo bɛna na se ka na ɲɛsin aw ma, kungo minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka yɛrɛkɛli walew k'olu don aw ka sɔrɔ siraw fɛ. N'o tɛ jigiya siraw fɛ, jigiya siraw barakalen don ka ɲɛsin aw ma wa cikan siraw yɔrɔ janfɛ kibaruyaw olu fana barakalen don ka ɲɛsin aw ma. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Aw bɛna waleya minnu sɔrɔ garisɛgɛ siraw fɛ olu ka se ka olu minɛ cogo dɔn. N'o tɛ aw bɛna bolo su aw yɛrɛ ɲɛna. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw. Kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw cɛsirilen don, aw jijalen don kosɛbɛ wa ka se ka aw ladɔnniya sɔrɔ minnu ni aw fana bɛna a kɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to olu la. Kamasɔrɔ dépenses walikungow olu bɛna se ka na kɛ sababu ye ka se ka aw ka sɔrɔ bɔtaw k'olu caya wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Taamabagaw ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na wulikajɔ siraw olu de ma barika ka ɲɛsin aw ma. Mɔgɔ minnu bɛ taga ni ka segin baaraw kɛ ale ni dugutagaw bɛ mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw ka kɔlɔsi aw yɛrɛ la siraba kannaw na. Kamasɔrɔ marisi ale bɛ aw ka so kɔnɔ a bɛ teliya, a b'a yira k'a fɔ teliya kojugu kasara siraw fɛ. Ka se ka aw ladɔnniya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu ma sabati ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma. O b'a yira basigiw aw k'olu kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sera. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion den ɲɔgɔnso denw, samiya kalo 2nan denw. Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw y'aw kɔlɔsi. Kamasɔrɔ nin tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. Mankutu tiɲɛw ale ni juguya walew olu caman bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw yɛrɛ dalen don mɔgɔ minnu na olu bɛ se ka bɔ aw jigiya kɔrɔ. Waleɲumandɔnbaliyaw olu bɛ aw ka ko la wa aw ka sɔrɔ siraw gɛlɛya bɛ olu kan ka ɲɛsin aw ma. Ni aw k'aw bɛ sɔrɔ kɛ aw bɛ se k'aw jigida sɔrɔ kɔrɔw de kan. Sɔrɔ minnu ni o kumaw fɔla ka tɛmɛ k'a bɛ wagati tɛmɛnenw na n'a y'aw jigida olu kan aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye. Aw ka se a ka ko kɛcogoya la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw, samiya kalo 3nan denw. Viergew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni hakilina caman de. O de la aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛna waleya kelen min ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka degun ale ni hakilina filanfilanw k'olu don aw ka waleya caman na wa ka se k'aw ladɔnniya aw b'a fɛ ka baara minnu kɛ aw k'olu siraw ta. N'o tɛ hakilina filanfilan fana bɛ se ka na aw sɛgɛn kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. N'o tɛ garisɛgɛ siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se k'aw jigida garisɛgɛ balilenw kan. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw. Balansiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na basigiw aw k'olu kɛ aw tagama bere. Kamasɔrɔ wulikajɔw ale ni dugutaga siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Taama bɛ mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu aw k'a jateminɛ kosɛbɛ wa a ka se ka se aw ka ko kɛcogoya la. N'o tɛ basigibaliyaw olu b'a ka wulikajɔw olu kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka i bɛna ye cikanw olu de siraw barikalen don. Nɛgɛjuru cikanw olu de barikalen don aw bolo ka tɛmɛ siraba kannaw kan. N'o tɛ binganni walew ale ni accident olu bɛ se ka aw sɔrɔ. O b'a yira k'a fɔ aw bɛ se ka waleya minnu ɲɛnabɔ nɛgɛjuru siraw fɛ aw ka aw gɛrɛ aw ka nɛgɛjuru siraw la ka se ka o waleyaw ɲɛnabɔ nɛgɛjuru siraw fɛ. O de da ka di aw la bi ni wulikajɔw ye ka se ka taa aw ka waleyaw olu ɲɛnabɔliw. O de da ka di aw la bi
ni wulikajɔw ye basigiw a y'olu kɛ aw tagama bere n'o tɛ bɔtaw fana olu de fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ kabi dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la bɔtaw olu bɛna fanga bonya kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma wa mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka se aw ka ko kɛ cogoya la kamasɔrɔ olu bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw don kungow la wali kungow ale ni aw bɛna don aw bɛna kungo minnu kɛ aw bɛna waleya minnu kɛ olu ye kɛnɛya siraw olu ma sabati ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ ɔktɔburu kalo tile 23 la ka na bila nɔvɛmburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Scorpion diviso denw kawla kalo 2nan denw Scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka waleyaw fanga bɛna sumaya kosɛbɛ kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka se ka ko kɛ cogoya la ni aw teliyala i bɛna ye aw bɛna bolo sɔ aw yɛrɛ ɲɛna jateminɛw aw k'olu fara aw boloda la n'aw ye jateminɛw fara aw boloda la jaabi ɲumanw aw bɛna se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma nka aw yɛrɛ ka miiriya cogoyaw ale ni aw ka waleya cogoyaw olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun gɛlɛya aw bolo nka n'a sela ka kow kɛ cogoya la dɔgɔkun bɛna tɛmɛ nɔgɔya la aw bolo n'o tɛ aw lamɛnnen don kosɛbɛ aw ka aw hakili to aw dalakanw na kamasɔrɔ dalakan bɛ se ka nafa min lase aw ma sɔrɔ siraw fɛ wulikajɔw tɛna se ka olu lase aw ma aw ka kuma a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kuma de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka sɔrɔ basigilenw olu sinsin ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ nɔvɛmburu kalo tile 23 la ka na bila desanburu kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagitɛriw sirasodenw kawla kalo 3nan denw sagitɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ wale ɲumandɔnbaliyaw olu bɛna taga aw sɛgɛrɛ wa juguya fanga bɛna bonya ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw fɛlen tɛ aw kana sɔn fiyewu k'a fɔ k'aw bɛ mɔgɔw karaba ka taa aw ka hakilina siraw fɛ ni aw bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ waleya de la aw ka aw yɛrɛ minɛ ka bɔ o la n'o tɛ ni aw ye dekun sɔrɔ a bɛ se ka taa ka aw bolo da nin dɔgɔkun kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ basigiw ani jateminɛw a y'olu kɛ aw tagama bere aw fɛlen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw bɛ se aw ka se ka dɔ bɔ kuma la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ nɔgɔya la aw bolo garisɛgɛ siraw olu ka gɛlɛn ka ɲɛsin aw ma dibi bɛ aw ka jigiya siraw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw bɛ se waleya nafamaw aw bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ desanburu kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jamalako olu de barikalen don aw bolo ka tɛmɛ kelenna kow kan aw ka se ka aw gɛrɛ jama la wa aw ni jama mana baara kɛ ni ɲɔgɔn ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka jaabi ɲumanw sɔrɔ n'o tɛ kelenna kow olu da man di aw la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka aw sigi ni garisɛgɛ balilenw ye wa fana kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ tɛnɛn don o min bɛ bɛn marisi kalo tile 24 ma o de bɛna aw ka nisɔndiyaw ale ni yɛlɛdaw k'olu kofɔ dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ yɔrɔ wagatiw la aw lamɛnnen don aw bɛna aw ka ci gɛlɛn minnu kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ a ka se ka teliya k'olu kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye n'o tɛ dɔgɔkun camancɛ b'a fɔ a bɛ taa se yɔrɔ yɔrɔ sumaya walew olu fanga bɛ se ka bonya aw ka ko la garisɛgɛ siraw bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw fonɛnɛ kalo 3nan fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka tare k'olu fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw fɛlen don aw ka ko ka di mɔgɔw ye o de la i bɛna ye kalo bɛna sɔrɔ aw ka so kɔnɔ mardi don o min bɛ bɛn marisi kalo tile 25 ma ale ni mercredi o min bɛ bɛn marisi kalo tile 26 ma o b'a yira dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma mercredi ale ni mardi don o wagatiw barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw b'aw ka ci sɛbɛlama minnu kɛ a ka se ka olu kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila marisi kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye kamasɔrɔ aw bɛna se aw ka ko kɛ cogoya la
aw bɛna aw kɔkɔ da dɔgɔkun gɛlɛya la ka se ka gɛlɛya wuli ka bɔ aw yɛrɛ kan ni aw ka hakilinaw ani aw ka waleyaw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na kalo o bɛna a yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ alamisa don o min bɛ bɛn marisi kalo tile 27 ma ale ni juma don o min bɛ bɛn marisi kalo tile 28 ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu de barikalen don dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw ka waleyaw nafamaw a bɛna se ka olu jaabi ye a bɛna wulikajɔ minnu kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw a bɛna se k'olu jaabi ye ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye wa aw fɛlen don dugutaga siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ɲɔgɔn kunbɛw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma o la n'aw ye wulikajɔw fara aw boloda la nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛna se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso aw minnu bɛ k'an lajɛ Mifa Production sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ko nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun kibaruya min daminɛna tɛnɛ n'o o bɛnna bɛn marisi kalo tile 24 ma ale ni ka taa bila kare don na marisi kalo tile 30 o waati kibaruya de tun ye nin ka di aw bɛɛ lajɛlen ma ka se ka aw ladɔnniya halisa mɔgɔ minnu bɛ ɲininkali la gurupu ko la an ka WhatsApp gurupu bɛ yen diɲɛ don o don an bɛ horoscope bila a kan ni mɔgɔ min mago b'a la i bɛ se k'an contacter WhatsApp kan bɛ kuma i fɛ ɲɔ bɛ ɲɔbu ta kan b'a la n'i b'a fɛ ka don an ka WhatsApp gurupu la i bɛ se ka kuma an fɛ diɲɛ don o don horoscope bɛ bila a kan ale ni wagati fana an bɛ fayidaw olu di a sanfɛ nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ni aw bɛɛ lajɛlen na